Ne ka hakilina ta ye min ye IBK ka nin san 5 filanan in na an bɛɛ hakilina kelen Maliko de la parce que an bɛɛ de b'a fɛ Mali ka taa ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an denw yɛrɛ olu minnu ye denmisɛnninw ye u ka kow bɛ se ka taa ɲɛ cogo min baara ka se ka sɔrɔ ka d'u ma u ka bɔ chômage la filanan Mali musow sɛgɛnna jiko la ɲinan dɛ a k'a lajɛ u bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na ka fɛrɛ sinon Bamakɔ fantan naani bɛɛ sɛgɛnna jiko la ɲinan a k'o fana lajɛ filanan o ye baloko de ye a ka jija balo a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na balo sannaw bolo o fana o de bɛ Mali ja ne ka laɲini ye balo ka nɔgɔya o ye kelen an bɛ yɔrɔ min na komi bi Mali dɔgɔtɔrɔso gɛlɛya dan ne tɔgɔ ye Daramani Keyita bon a ka san 5 laban ne bɛ fɛ a ka baara ɲini k'a di denmisɛnninw ma o de ka gɛlɛn ani ka pour que jamana ka taa nord kɛlɛ n'o sera ka nɔgɔya o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Ne tɔgɔ ye Musa Jara ne kɔni b'a fɛ a ka dɔgɔ balo la a ka baara ɲini ka di jeunes ma bɔ a ka se ka kalanko ni baloko quoi o de ye ne ka base ye kosɛbɛ quoi ni kɛlɛ ye. Ne ka laɲini tɛ foyi wɛrɛ ye a ka hinɛ fantanw na. Ne tɔgɔ Bukari Jalo ne yɛrɛ ka laɲini ye min ye comme Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi a taranzew caman sɛgɛnnen don kɔfɛla fɛ ne yɛrɛ bɔra Murutani de sisan ka na yan u bɛ tɔɔrɔ dan kan yen nɔ a ka to ka hakili to a taranzew la bon mɔgɔw fana bɛ cogo min na tan ɲɔgɔn fagali min bɛ kɔrɔ fɛ a hakili to fana la. Ne tɔgɔ ye Dɛmba Dante ne kɔni ka laɲini ye min ye a k'i jija sécurité bɛ jamana kɔnɔ quoi i y'a mɛn ka sécurité bila en place o fɔlɔ ye filanan ye jumɛn an ka polisiw man ɲi quoi i y'a mɛn polisiw bɛ mɔgɔ sɛgɛn yɛrɛ yɛrɛ de donc a ka polisiw ka yɔrɔ in lajɛ ka baara kɛ yen sabanan ye jumɛn ye nɔriko in de b'an yɛrɛ ni kan nɔrɔ in ka minɛ k'a kɛ Mali yɛrɛ mara ye. Ne kɔni ka laɲini kɔni min ye Ala ka kɛ sini kɛnɛya ye baarako ka ɲɛnabɔ école ko ka ɲɛnabɔ santé ka ɲɛnabɔ bɛɛ ka wasa sɔrɔ jamana kɔnɔ. Ala ye jamana nɔgɔya ye n bɛ fɛn damadɔ ɲini a fɛ a bɛ sécurité bonya Mali fantan naani bɛɛ la baara di denmisɛnw ma